a bɛ fɔ min ma ko communiqué conseil des ministres ni ale kɔni kɛla arabado novembre kalo tile 2 san 2022 a bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures législatives réglementaires k'i b'a ye k'a fɔ an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiriko ma ani bunadamadenw ka hakɛ k'i b'a ye k'a fɔ ale ka rapport la a bɛ fɔ min ma ko projet de loi b'a ye k'a fɔ sɛbɛn dɔ kɔni bilala sariya sɛbɛn dɔ mun bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ko loi numéro 2016-046 du 23 septembre 2016 ni a bolonɔ yɛrɛ bilala septembre kalo tile 23 san 2016 k'i b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmali bɛ na don o la k'i b'a ye k'a fɔ nin sɛbɛnden a bɛ kuma fɛn minnu yɛrɛ kan fɛn min bɛ tali kɛ an ka jamana kiiritigɛso min bɛ tali kɛ Cour suprême na a baarakɛlaw ka baara taabolo o kɔfɛ tuguni ne wulikajɔ bɛ kɛ ka se ka Cour suprême fana sɛgɛsɛgɛ a bɛ kɛ cogoya minnu la yɛlɛmaliw ka se ka don olu la cogo minnu la sariya min bɛ kuma loi numéro 2016-046 la ni a bolonɔ bilala septembre kalo tile 23 san 2016 k'i b'a ye k'a fɔ a ye majaw caman kɔni ye sariya ɲɛna k'i b'a ye k'a fɔ ko ani yɛlɛmaliw kɔni ka kan maja minnu b'a a kɔnɔ olu ka se ka lakilen cogo min la kɛrɛnkɛrɛnyala o ka article 8 n'a fɔ ma ko a sigi sen 8 article 8 k'i b'a ye k'a fɔ a ye kumasen min kɔni dira k'a fɔ wa k'a fɔ ko i kɔni ye Cour suprême ni kiiritigɛsoba in a baaraw kɔni jɔ k'a bila kuda ye i b'a ye maa minnu bɛ a baarakɛlaw la ni i y'o fana kɛ ko a bɛ kɛ sababu ye fana ka wa danaya talen bɛ kan ka fɛn dɔw d'i ma ka jɔyɔrɔ dɔw d'i ma olu kɔni o bɛ n daraki i la o senfɛ k'a fɔ ko ni i kɔni démission la o démission ka kudayi kɔni kɛ o ka o laminɛ o ko la ka jɛ di ma o la mun bɛ tali kɛ tuguni retraite fana la si hakɛ bunakun kan u ka se ka yamaruya cogo minnu fana la saya fana mana na i b'a ye k'a fɔ o fana ka taa se tuguni ka i bɔ i jɔyɔrɔ dɔ la k'i bila ka taa jɔyɔrɔ wɛrɛ la walima k'i bɔ sigiyɔrɔ dɔ la k'i bila ka taa sigiyɔrɔ wɛrɛ la o kɔfɛ tuguni ni i bilalen bɛ yamaruya dɔ kɔnɔna la o yamaruya in ni a waati fana tɛngu la k'i b'a ye k'a fɔ nin projet de loi in ko a bɛna ta hukumu min kɔnɔna la a bɛ kɛ sababu ye ka Cour suprême baarakɛlaw ka baara bila minɛn kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ sariya yɛrɛ bɛ ka laɲini minnu kɛ o kɔfɛ tuguni a bɛ fɔ mun ma ko ka se ka yɛlɛmali kuraw kɛ cogo min na n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ ma ko mandat fanga dɔ mana di i ma wa ni a banna yanni a ka kɛ ɲɛtugun ka taa fɛ ko fɔ a k'a bila minɛn kɔnɔ komi sariya bɛ a laɲini kɛ cogo min na a ka se ka yɛlɛma k'a bila o minɛn kɔnɔna la Bamako novembre kalo tile 2 san 2022 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon officier de l'ordre national bolonɔ bilala sɛbɛn in na